Ok. Ok. Salam alaikum, an balima maliyanw. An b'aw fo k'aw barikada. An balimakɛ ni aw denkɛ don Amarasi la, juge chercheur. K'a ɲini aw fɛ n'o ka sɔrɔ aw ma da, il est à peu près 23h, n'o ka sɔrɔ mɔgɔw ma da. A ye cœur envoyé a ka j'aime cɛ a ka vidéo partagé. A ye cœur envoyé a ka j'aime cɛ a ka vidéo partagé. Voilà, ou kana nga vidéo, ou kana a signaler. A ye cœur caman envoyé ka j'aime bila, ka partager cɛ. Voilà, donc a ye partager cɛ. An bɛna don sisan an ka titre la, a b'a kalama u kun kɛlen don ka janfaba de labɛn Mali kama. Nin janfa la, sokɔnɔmɔgɔw yɛrɛ sen kun bɛ janfa in na. An bɛna an da don a la. U kun ye plan dɔ de labɛn malidenw ka muruti, malidenw ka wuli Asimi ani Choguel ninnu kama. U kun y'o plan n'o fɛɛrɛ de tigɛ. Mais a plan tɛ échoué. A plan disons a bɛ échoué. O tɛmɛlen kɔ, an ka filanan ye mun de ye? Barkhane, n'o ye opération Barkhane ye, an y'a ye u ka hélicoptère marayɔrɔ laban, u ka kan laban, u bɛ k'a waraka. U bɛ k'u ka kan laban waraka Gao. U bɛna Gao bila, u bɛ kɛ Barkhane talen, an bɛna an da don o fana la. Ani fɛn wɛrɛw bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ, hali an y'a mɛn tuguni. C'est-à-dire an kɔrɔkɛ n'o ye Bou Mabel Jawara, c'est-à-dire ko plainte dɔ bɛ a kama. An bɛ an ka hakilina di o fana la. Il faut pas que an ka faso dɛmɛbagaw ka olu la décourager, an sera niveau dɔ ma. Voilà, donc a ye partage cɛ, n bɛ don ko détail la. K'an ka sirifukɛ fo Cheikh Tiami Aidara, Ala y'a sɔn kabako fura la. Fura min n'a ka ɲi bana baden ma, tension, diabète, furudimi, rein dimi. Sirifukɛ ka numéro ye 78 78 03 03. O tɛmɛlen kɔ, an ka foli belebele bɛ se Lasana Kanɛ ma, belebele bɛ Segu. A ye dɛmɛ min kɛ faso ko la, Mali dɛmɛli bɛ ka tagali ka se bi ma. Lasana Kanɛ a folen don. Ka Buya Aidara, Ousmane Sherif, Madame Aidara, ka se Chouala Numa. Kana le politologue ka a fo a ka faso jɔ la Segu Tunkara, ka Docteur Alain Bokoum fo. Docteur Alain Bokoum a ka foli belebele bɛ yan. O tɛmɛlen kɔ, ka Maliden cɛman n'a musoman ka bɛɛ fo. Donc an bɛna vidéo la, n bɛ ka aw kɔnɔ san pour que k'an da don jamana décortiquer la. Complot min est-ce qu'il y'a faamu? Kun labɛnnen bɛ an kama, n bɛna a complot fɔ. N bɛna décrire san aw ye. Voilà. A ye partage cɛ, voilà. Ok, donc Malidenw, an m'an da don complot dɔ de kun ɲɛsinnen don an ka transition ma. Ka Mali transition déstabiliser. A complot ma bɔ yɔrɔ wɛrɛ la dɛ, a bɔra Mali de la. I b'a kalama, opérateur économique dɔw de kun kɛlen bɛ ka Mali ta otage la. Opérateur économique dɔw de kun kɛlen bɛ ko f'u ka Malidenw ka jamanadenw ka u lawuli, jamanadenw ka wuli ka muruti, u ka wuli ka Asimi ni Choguel ninnu gɛn ka bɔ fanga la. O fɛɛrɛ de donna bi conseil des ministres spécial extraordinaire de kɛra bi, a janfa yera bi, wa janfa a warakara bi. Aw b'a kalama, Mali kɔnɔ, gouvernement ye 14 milliards de subventions. 14 milliards de subventions. Gouvernement o de ta, est-ce qu'il y a faamu ka jɛ 14 milliards kɔ. Pour que fɛn dɔw bɛ Sugaro, ale ni fɛn caman, olu ka se ka don nɔgɔya kɔnɔ. 14 milliards, ala kama a y'a jateminɛ. 14 milliards. Ani opérateur économique ka bɛn a kan. A ye don ni Sugaro, a ye don ni produit wɛrɛw ye. Donc ne bɛ jɛ 14 milliards kɔ. A ye don n'u ye ka n'a di Malidenw ma nɔgɔya la, ka n'a di Malidenw ma moins cher la, pour que Malidenw kana gɛlɛya sɔrɔ. Ne État, ne b'a accepter ka perdu. État b'a accepter ka perdu. A kana tɔnɔ sɔrɔ, mais Malidenw ka lafiya, u ka Sugaro sɔrɔ nɔgɔya la, u ka nɔnɔmugu, tulu, u ka fɛn caman bɛ yen, u ka se k'o sɔrɔ nɔgɔya la. Commerçant dɔw bɛ yen, opérateur économique dɔw bɛ yen, olu ma wagati wɛrɛ choisir dɛ. Embargo wililen wagati min na Malidenw kan ka lafiya.
prima yeleni min ke embargo ere konna la de embargo wille iba u te fe malidenw ka lafiya u be fe malidenw ka soulever u tara mun ke ku tugu ka prix la yele ka prix monter ka prix la yele explication tala kun tala ju tala ka prix la yele parce que ko sebu e ka prix la yele ka kadu e ka prix la yele ku be jamanadenw la muruti asimi nunuma ore la gouvernement est mesure exceptionnelle d'ota gouvernement est conseil des ministres spécial ke au conseil des ministres spécial c'est fait abadon gouvernement ko sugaro o kun bɛ ka taa feere 800 francs ngo dɔw y'a fɔ ne ko sugaro bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la 1000 francs mais gouvernement ka fɛn kɔnɔna la u ye min sɛbɛn conseil des ministres la ko sugaro bɛ ka feere 800 francs alors que gouvernement ye subvention kɛ ko ka sugaro di 600 francs gouvernement ko k'ale bɛ jɛ 14 milliards kɔ opérateur économique a ye na sugaro di malidenw ma est-ce qu'il y'a faamu 120 na 600 francs mais an bɛ taa bɔ min kalama opérateur économique iba u bɛ ka taa gouvernement ka sugaro u bɛ ka taa sugaro min n'a subventionné do u bɛ ka taa sugaro di 800 francs aw ni ala cɛ 600 ani 800 francs alors que n'i y'a ta k'a lajɛ embargo wililen do embargo kɔnɔna la sugaro ma prix ma gɛlɛya min kɛ embargo wililen sugaro de prix filɛ ka exposé wa i b'a kalama k'an bɛ nin bɛɛ la ko hali sugaro tɛ ka sɔrɔ yɔrɔ dɔw la a tɛ ka ye yɛrɛ dɔw bɛ ka t'u tugu volontairement ka stocku k'aw garder pour que population ka se ka wuli an ka autorité ninnu kama pour que population ka wuli Assimi kama pour que population ka wuli Choguel kama gouvernement o de dɔn sisan ko manipulation bɛ ko la gouvernement ko ni cɛ o cɛ minɛla nin na mɔgɔ o mɔgɔ minɛla nin na k'i tugu ka sugaro prix yɛlɛ k'a sɔrɔ gouvernement ye sugaro subventionné n'i minɛla la dɔw yɛrɛ tɛ i bɛ kaso kɛ kulonkɛ yɛrɛ t'a la en même temps gouvernement ye baaraba dɔ kɛ tuguni malidenw o ye mun ye i b'a dɔn a ye subvention a kun kɛlen bɛ ka accorder commerçant dɔw ye a y'a minɛ o commerçant na k'a di opérateur économique wɛrɛw ma opérateur économique dɔw ni subvention accordé ye k'u kana ni sugaro ye gouvernement ye subvention minnu la o y'a di mɔgɔ wɛrɛ ma i b'a ye ŋaniya juguya bɛ yen i b'a ye mauvaise foi bɛ yen o de la mɔgɔw kun bɛ ka wuli dɔw bɛ ka wuli non la vie est chère a dabɔlen don a kama de commerçant dɔw bɛ yen olu bɛ gɛlɛya kɛ ka gɛrɛntɛ kɛ ka Mali ta o ta la donc i bɛ sɔrɔ k'a ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka fanga déstabiliser o bɛ wuli non vie chère sugaro gɛlɛyara nin gɛlɛyara a bɛ tan Assimi dɛsɛra Choguel dɛsɛra o bɛ wuli ka manifestation kɛ ko vie chère pour que ka jamana la déstabiliser pendant que olu b'o la i b'a ye terroristes bɛ attaque multiplier donc a bɛ fɔ ko gouvernement dɛsɛra Assimi dɛsɛra ni ala ma jan kɛ coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ o de y'u ka plan mais gouvernement y'a faamu a tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini est-ce que vous voyez dɔw yɛrɛ filɛ nin ye k'a fɔ ko dans le cercle de Keɲeba dɔw b'a la ko Keɲeba yɛrɛ dɔ filɛ nin ye k'a fɔ ko Keɲeba ko sugaro est-ce que y'a faamu ko 1000 francs hein sugaro kilo 1000 francs donc gouvernement y'o mesure de ta en même temps ka numéro dɔw bila an bɛ tila ka numéro afficher ko ni mɔgɔ o mɔgɔ yera a bɛ ka prix gɛlɛya mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka sugaro prix layɛlɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka produit dɔw prix layɛlɛ gouvernement ko k'a bɛ fɛn yɔrɔ la kabiri ala k'a d'a ma deli ka min ye en même temps o dɔrɔn tɛ gouvernement ko k'a bɛ n'ale service baden de bila service de contrôle caman minnu bɛna yala butigiw kɔnɔna la ka taa prix contrôler en même temps ko butigi kɔnɔnaw la ko bɛɛ ka prix affiché i ka prix affiché butigi kɔnɔnaw la c'est à dire i b'a dɔn ko maliden dɔw tɛ hinɛ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ degun kɔnɔ ani Faransi bɛ ɲɔgɔn na ani diɲɛmɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na aw b'o wagati de ta k'o wagati de choisi ka taa sugaro prix layɛlɛ ka taa fɛnw prix layɛlɛ ka tulu prix layɛlɛ aw tɛ miiri aw tɛ makari k'an bɛɛ ye maliden kelen de ye aw ka intérêt personnel kama non c'est trop a tɛ se ka diya aw la quoi a tɛ se ka diya u la an tɛ se ka jɛn n'a ye o de la i b'a ye gouvernement wulila a ye nin mesure ta conseil des ministres bɛ kɛ mercredi de mais gouvernement ye conseil des ministres spécial de kɛ est-ce qu'il y'a faamu nin kama donc malidenw gɛlɛya min bɛ a y'a bila aw kunna gɛlɛya in bɛna ban mais a kana dimi gouvernement kɔrɔ dɛ n b'a ɲini aw fɛ a kana dimi gouvernement kɔrɔ ko in dabɔlen de don sabotage de don o bɛ ka gouvernement ka baara de saboter objectif k'aw ka wuli Assimi ni Choguel ninnu kama k'u gɛn avant les élections o fɛɛrɛ de bɛ yen c'est à dire u bɛ gɛn terroristes bɛ na ka attaque caya Mali kɔnɔna la u bɛ dɔw bila ka jamana yuguba est-ce qu'il y'a faamu commerçant dɔw bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ opérateur économique caman bɛ yen a dɔw o ye subvention ni exonération sɔrɔ i b'a sɔrɔ fangakɔrɔ ka taa na donc olu caman bɛ yen fanga binna o caman ka intérêt o menacera i b'a ye olu caman fana bɛ yen u tɛ fɛ fanga in ka ɲɛ en même temps lutte contre la corruption n'a commencera
a mana commencé cogo lutte contre la corruption il t'a soro les commerçants dont t'as l'opérateur économique d'Obala. Donc on fait tout pour saboter. Est-ce que vous voyez le pouvoir? Sabotage des sabotage des 14 milliards tan dans le gouvernement gera au décor kakana ni est-ce qu'il y a fait fin noala ay nani soro noala mais about tout la kanani soro an gouvernement est benganga ko raw nana kaba faire 600 francs abena na noala ka kla kana ka faire 800 francs le gouvernement est sigi ko lay c'est que le gouvernement est de non le gouvernement willa le gouvernement va sanctionner sévèrement. Est-ce que vous voyez? Donc ame bo yoro kono amena yoro flana min konna la iba e ka fo barka ni ika menanche définitivement o be ka o ka menan démanteler o ka hélicoptère be bla rom ko avion be bla rom na o be ka kan waraka de wa kan laba ngwe gawo de o be kan waraka la gawo esi ya famu o buku télé à 100 à l'heure barka ni mena mali bena lafia au moment où barka ni mena mali bla mardi don malido abena fenye au nyela ata mere na nana ka mi au nyela aba dokon barkan tara malite biterusu voilà donc même mi foye au moment où barkan tara todo wati armée biki armée dobe ka fara armée ka armée manga wa dobe ka fara armée ka esia famu effectif ka donc France mina ta ou bena ta oro du men coupe donc coupe tout sur Niger ka Mali binin kono coupe tout sur Niger esi ya fam ka lay ni Mali bena déstabiliser mais mo bu tala la batala ou tato Niger fait la population de bega wili ko non ko France ka tesiya ko ni Mali bana awla na ko ka bena Niger international na nga jamana la bena nga jamana déstabiliser bena nga jamana free donc Niger population fene wille no France kera jamana san tagayoro tout là ou ta do ba ke chogo dumena ou quand effectif ils seront obligés dans les jours à venir ka chama la ta France parce que Niger population ni force de villa ou kuti jena e bukte jena lim bazum duma krochi aga fanga be tien ka sababu bonina ni ayi be ka fanga tiena a sababu gara tora France kokorodi a tora ka France kodugo a tora est-ce qu'il y a femme attaque be ga multiplier ayi chigi ka France a chigi kari. Est-ce que vous voyez? Français, il y a des gens qui ont il y a abina. Donc, Niger, population, fait un coup de tena, ko barkan, nous, voilà, Malila, nous, que le Niger. Kouka yorowera inina, ou l'outé jena, ou kado. Donc, il va y avoir au bara de Bessena, donc, Malidon, ayaw, aklisi, Français, tara, mardi don, abena minamouye, ama delka minamouye. Donc, ou tara, ou ka vide, aya comblé déjà. Minamouye, Français, boulon, nous, barake. Bi Mali a menan soro armée a menan soro wa che a kelegecho a bebe Mali armée bulu ayaw aklisigi akaw jigisigi aka danga état la aka danga autorité la nunu tan janfa fo ka dugolo meleke o be ka taga sira minga aka chala fe ambe bonno ko la manga yera ma hora soro terrorisme ko konate wule Mali kono tuguni mina a dambe kenni ni ala ni création na Mali don donc o temale ngo ambe do sujet sabana no te dore aya me ka foko plenty do kumbe bu mabel kam do era kungo kun kam ne la mais Dieu merci ma mene an wona me min fo anga autorité ou ka fere beke mo munu me ka transition demain ou kana ou la décourager e ga wulu jugu ni afaga do tabikin ni ka wulu jugu faga do tabikin bu mabel ni atakalae ambe wati mina abeka faso demele menge bu mabel bega na fami lase faso ma ni kotora ka bu mabel sura abam belasira abam bejigitre sari aba to wallahi malikura ko era ma fongo tiete kwa au moment où aman tusula ambeka faso demenan tusukun ambeka faso demenan ni anteka sara drome kelen teka dama contratant ni mogoche ambeka ke par patriotisme. Par patriotisme, wa anga vu ce que les gens ne comprennent pas, la vie des activistes est aussi menacée. Activistes ou vie menacée les nous. Il n'a faut comme les porteurs d'uniforme. Akana fenge oui, mais le minimum ka ou protéger, le minimum ko kana ou soro ka fanga demain. Nanye olu labla, anga son koga olu soro. Problème ta la. Quel était dore ta man sili kanda bokola kato ala ka fanga indeme ka do fanga yen quoi parce que on peut plus le comprendre quoi antisé ka famu antisé ka accepter et si ya famu comme mo mo ka faso deme problème sugu do ka ta olu soro faso deme le sira kan quoi
a ka dɔw kɛra an y'an da tugu a kan mais an sera niveau min ma an tɛna an da de tuguni an tɛna an da de tuguni a kan on est prêt faso kama n'an bɛ taa kaso la bilahi an ka taa n'an bɛ taa kaso de la faso kama an ka taa mais k'an to faso dɛmɛ sira kan k'an b'o sira bila a ka sira bilahi an ti sira cɛ dɔ kɛra an sera niveau dɔ ma il est temps qu'on se dise la vérité an sera niveau dɔ ma il est temps qu'on se dise vraiment la vérité voilà donc nin dɛkunnɛ damadɔni de bɛ n bolo ka da aw tulo kan a balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila Chérif Chercheur Boubou Mabel tu as vraiment notre soutien an sigilen bɛ an bɛ ka ko in la o an sigilen don an bɛ ka observer on attend on observe ni min bɔra la problème t'a la on observe